Balima bien jeudi 6 juin 2025. Balima an bɔra ka information sɔrɔ ko général Daïrou Dambélé ko Assimi Goïta filɛ k'a nommé ka kɛ ambassadeur de Arabie Saoudite. Bɛɛ lajɛlen bɛ général Daïrou Dambélé dɔn. Voilà, général Daïrou Dambélé ale Assimi Goïta bɛnkɛ di. Assimi Goïta ba o dɔgɔnin de général Daïrou Dambélé. Assimi filɛ ka ba dɔgɔ cɛ. A y'a nommé ka kɛ ambassadeur de. A sɛbɛnnen filɛ n bɛna kalan bɛɛ lajɛlen ka kuma in lamɛn. Voilà. Général de division Ibrahima Daïrou Dambélé est nommé nouvel ambassadeur extraordinaire et plénipotentiaire de la République du Mali auprès du Royaume-Uni et auprès du Royaume d'Arabie Saoudite. La décision a été prise ce mercredi 5 novembre 2025 lors du Conseil des ministres. Assimi Goïta kumbe fait ka Daïrou Dambélé ke ambassadeur ye Canada di. Awa klibarane de la ka kumani fo. Canada ka kuma son ka Daïrou Dambélé ta ko parce que be glo men ko jugu. Awa Assimi Goïta fle ka nommé ka ke Mali ambassadeur de Arabie Saoudite. Malien ne ku kuma fo domina. Fali caman be ku yere ke transfert de mbaya fali caman bora ka mangan chine la. Ala mane ka tien bangi biya. Jamana min be guerre la mbeyoro na kubi. Aw ni ala cɛ malien. Jatike wale mɔgɔ kelen bɛ ka Mali sira bɛɛ tigɛ. Mali surasiw de bɛ ka taa k'u nome k'u bila bureau kɔnɔnaw la. Aw ni ala cɛ. Ni Daïrou Dambélé. Un d'abord, c'est un général de division. Assimi bɛnkɛ de don. IBK ka ministre de la défense de kundo an bɛ IBK gɛn wagati min na. Troisièmement, Daïrou Dambélé a que Assimi kɛrɛfɛ conseiller de kundo. A wolo den Assimi kelen bɛ k'o nommé. C'est-à-dire an ye IBK jalakini ko ye Assimi bɛ ka bɛɛ kɛ bi. Mali officier ba fɛn fɛn bɛ yen nɔ ka BBC ka officier ba fɛn fɛn bɛ yen Assimi a bɛɛ nommé. A ye dɔw kɛlɛ ka dɔw gɛn ka bɔ armée la. I ma ye an ka armée paralysé len don fan bɛɛ yan. A ye taa CNT falen don sɔrɔsiw de la. Sɔrɔsiw de bɛ ka kɛ ambassadeur ye. Sɔrɔsiw de bɛ ka kɛ préfet ye. Sɔrɔsiw de kɛlen don sous-préfet ye. Sɔrɔsiw de kɛlen don gouverneur ye. Sɔrɔsiw de nommelen don bureau kɔnɔnaw la. Gabriel Touré, Docteur Sow, o directeur baw bɛɛ sɔrɔsiw de. EDM directeur ye sɔrɔsiw de. Awa n'an m'an kɔlɔsi sɔɔni an b'a ye Assimi Goïta bɛ taa ORTM directeur fana kɛ sɔrɔsi ye. Maliyɛnw mɔgɔ caman bɛ ka bɔ bi. Jatigɛ wale mɔgɔ ye sira tigɛ an na. Faransi de nɔ don, Algérie de nɔ don. O tɛ kule tɛ foyi bɔ bana la. I bɛ wuli i bɛ taa fura de ɲini. Bilahi n'an y'an sigi kule la. Karisa nɔ don, karisa nɔ tɛ o. An tɛ fura sɔrɔ koyi. An mana bɛn de, an bɛ solution de ɲini ka bɔ k'an ka jamana bɔ nin na point barre. Faransi y'an janfa, Algérie bɛ fɛ ka Mali tila fila ye. An sɛgɛrɛ o la déjà koyi. An bɛ solution de ɲini bɔ. Solution tɛ Assimi di. An ɲɛ bɛ ka jalaki fɛn o fɛn na. Assimi a fait pire que ça. N bɛna misaliya dɔ d'aw ma. Ni général Daïrou Dambélé kelen filɛ nin ye. Ni général Daïrou Dambélé ni kun ye Assimi Goïta ka conseiller de a somɔgɔ de don, ma famille d'abord. Anw ye IBK kɛlɛ ma famille d'abord la ko IBK nana n'a somɔgɔ dɔrɔn de ka Mali kɛ k'a ka somɔgɔ ko ye. Maa min ye yɛrɛ wolo ye hɔrɔn ye, y'i fa den ye maliyɛn den halala de. Maa ma IBK kɛlɛ ma famille d'abord la. Assimi ye mun kɛ ka jugu ni IBK ta ye. Assimi ye général Daïrou Dambélé nommé k'o kɛ conseiller ka tila ka kɛ ambassadeur ye. Daïrou Dambélé den dɔ fana bɛ yen nɔ Assimi kelen bɛ k'o kɛ conseiller ye. Kuluba falen don Assimi somɔgɔ dɔrɔn de la. A y'a bɛɛ ka somɔgɔ ye. A ye Daïrou Dambélé kɛ ambassadeur ye. Général Daïrou Dambélé a ye nin kɛ ambassadeur ye Arabie Saoudite. N'est-ce pas? Ka tila a muso o de ye Mali ministre des transports ye. Madame Dambélé Madina Sissoko. Malien bɛɛ lajɛlen b'a dɔn. Madame Dambélé Madina Sissoko. O ye comment on appelle là, Madame Dambélé Madina Sissoko, Daïrou Dambélé muso de filɛ nin ye. C'est-à-dire k'a yɛrɛ wolo bɛnkɛ k'o kɛ ambassadeur ye, k'o muso k'o kɛ ministre ye, o den k'o kɛ conseiller ye kuluba. Maliyɛnw, o jamana n'o ma bin jamana jumɛn bɛ bin? C'est-à-dire ka ko kɛ famille ko ye quoi. Bon, ne filɛ, ne Daïrou Dambélé muso de. A y'a bɛnkɛ kɛ ambassadeur ye, a bɛnkɛ muso de filɛ nin ye tantôt.
o ye Mali ministre des Transports ye o fana den o ye Assimi ka conseiller Kuluba Assimi kɔrɔkɛ n'o ye junior o fana conseiller Kuluba Assimi somɔgɔw bɛ conseiller la Kuluba bɛ mɔgɔ tan bɔ a ye Mali bɛɛ ka somɔgɔw ye ka généraux bɛɛ kari Mali officier fɛn fɛn bɛ se kɛlɛ la k'a bɛɛ bɔ k'a bɛɛ bila bureau kɔnɔ ka dɔ gɛn ka bɔ armée la Mali kɛra ale fa tiɲɛ de bi Assimi Goïta y'a a bɛnkɛ min nommé ambassadeur la n'o ye Daouda Dembélé général Daouda Dembélé muso de Madina Sissoko Mali ministre des Transports a ye milliard baden de détourné ka Isra la terrain kunkolo ko terrain nana ka bɔ Moscou ali sini terrain ye kalo labanani kɛ dɔrɔn ko pont terrain ko banna pewu Daouda Dembélé muso d'o kɛ combien milliards n t'a dɔn 14 ou 18 milliards de a chiffre kun sɛbɛnnen bɛ n bolo quoi a y'o wari kɛ paki a ye ka Isra lajɛ a y'an ka wari dun k'an ka milliard baden dun hali sini a ma ɲininka parce que Assimi Goïta tanti de don aw ka Isra lajɛ tantɔ nin de ka Isra ye ka Isra kɛcogo de filɛ voilà ce qui se passe donc Assimi tanti de ka baara ye nin a wali sini a filɛ nin jamana o jamana injustice b'a la o jamana tɛ taa ɲɛfɛ a ye Mali ta de ka Mali kɛ ma famille d'abord de a somɔgɔw bɛ fan bɛɛ a teriw a ka garanadenw a ye Mali k'o de sa a ye ni Madina Sissoko ye Mali milliards de détourné n'o ye Daouda yɛrɛ muso ye Daouda denw fana nommeli ma non mais n k'a tɛ sɔn ɲɛfɔli ma Assimi ye Mali bɛɛ ko di kɛn di ka sɔrɔsiw bɔ kɛlɛkɛyɔrɔ la k'u nommé k'u bila k'u hali conseiller ambassade a bɛ k'o bɛɛ kɛ sɔrɔsi de bi a ye taa Mali ambassade bɛ diɲɛ yɔrɔ la a bɛ taa sɔrɔsiw de kɛlɛ ka ambassade fa bi aw ko Ala ka barika don jamana la ale Assimi Goïta yɛrɛ ye mun de fɔ ale la ka kuma dɔ fɔ an ka Assimi Goïta yɛrɛ kumakan lamɛn. Je suis jeune au même titre que vous et si j'échoue c'est toute la jeunesse malienne qui a échoué. Et de échouera Mali jeunesse ma échoué de et échouera maintenant ima Dakar ni Conakry ni Abidjan olu bɛɛ olu ka port datugu ça me fait mal mais il tɛ ka se k'i ka jamana sécuriser o aw Mali a y'a remarqué dɛ Mali bɛ ni Mali tatora de ni Mali bilatɔ de sous tutelle kɔnɔ mais est-ce que aw b'a kalama ni crise ma ban n bɛ kalo kelen d'aw ma ni port mun datugulen don ni carburant ma don kalo kelen ni port datugulen ka to kalo kelen ONU force internationale bɛ obligé de ka intervenir Mali kɔnɔ Assimi yɛrɛ se t'o la olu de bɛ na ko kɛ i n'a fɔ u bɛ na sauver mais aux forces internationales minnu bɛ na olu bɛ tila ka n'an tɔ coron tuguni de a y'aw sigi a ka lajɛ dɔrɔn don dɔ la aw sigilen dɔrɔn a b'a ye dɔrɔn u bɛ na ni force étrangère ye Mali kɔnɔ diyagoya u b'a fɔ ko Assimi dɛsɛra o de kosɔn ne b'a fɔ armée la Mali armée ɲɛna walahi yarɔ aw bɛɛ sigilen bɛ a bɛ ka Assimi lajɛ mais bila aw bɛ tila ka kɛ force wɛrɛw ka jɔn ye dugu in kɔnɔ yan ne de y'a fɔ an ɲɛna bi n'a ma agi ni Mali ye kalo kelen tɛmɛ fo ni port nin da yɛlɛ dɛ ni ninnu ka port datugu n bɛ kalo kelen d'aw ma force internationale i b'a ye tubabu bɛ ɲɔgɔn ye daminɛ k'u tɛ se ka Mali to ten o ka sɔrɔ a taara k'i bolo dan ça va devenir une affaire internationale a bɛ fɔ k'i tɛ se di et réellement i tɛ se comme Mali sɔrɔsiw banna k'i gɛn deux choix don soit force internationale bɛ na soit jatigɛ wale mɔgɔ bɛ na fanga ta coup d'état kɛ ne ma da coup d'état ko in na ne kɔni b'a fɔ mais ne ma da Mali sɔrɔsi ninnu ne ma da u la n'u bɛ coup d'état kɛ i la mais ne bɛ ka siran mun ɲa force internationale de kana Mali ta n'u nana Mali kɔrɔ don o don u bɛ nord ta ka di rebelles ma n'u ma kɛ i ka si bɔn tɛgɛ kɔnɔ u bɛ Mali k'u sago u b'a fɔ k'i tɛ se yɛrɛ de u bɛ n'u ka forcew sigi Français bɛ na Américains bɛ na n'u ma na i ka si bɔn tɛgɛ kɔnɔ n'i ma nin régler ni sɔrɔsiw n'aw ma Assimi gɛn n'an ye kalo kelen kɛ ni jamana sabaw ka port datugulen don Lajinɛ ka port datugu Abidjan y'a datugu mais kalo kelen d'aw ma force internationale u bɛ commencer ONU bɛ commencer ka kumaw daminɛ awa Russie tɛ ban ni Russie parce que contrôle bɛ taa k'e bolo dan parce que i tɛ se quoi tu peux plus u b'a fɔ de k'u bɛna Maliens sauver
Mega tien de fingina. Munu me sigola angolo to sigola ou te géopolitique do halibi. Inko indabora kamadi. Malheureusement, il sera signon kele, sera signé ma ya bedon kasola. Voilà les résultats aujourd'hui. Donc malien on parle qu'une information de gira. Asimi attaqué Jamfadi, ka sera sous kele, ka be kele, ka confusion créée. On dit que l'ennemi de la révolution c'est la confusion. Ni koin, billahi ni Mali mi kolosa contrôle beta ka Malida. Mali officier ngena ma fait benno billahi asmiya bennoumé kata siente fa sur le fio Mali gouverneur be surasi sous-préfet non c'est pas possible aya be aywa Daourou Dambélé itato flene Arabie Saoudite asimi goita benge mena kangara malade bando kié Daourou Dambélé ikera ambassadeur Canada ko katife kibe glomina ni tara arabu dugula katake glomi arabu nte hinade nu yimino ron aywa obe sharia boliga Arabie Saoudite de. Voilà, on te plongere ini tara doro glotui. Asimi gota ibenga be glomi ya blakata arabu ka dugula arabu nte son glomina la. Yara Canada ibala. Ya jago ya ka blakata Arabie Saoudite. Aywa njaka sirde. Ambora nyende fo ala ka hereke. Allah enene manyu